nalam ne bani jini nalam ne bani jini bimaje namu kabara jaila Papa Jemale, hey, oh, ya ne balam ne bani jini, dalil wa balim ne mo dalam ne bani jini, ne kaye ko ya ne jini, ko jini ko ali ya ne jini manu ko ya, dalil wa baba bimaje na. Itu ko kule, kabara jaila. Koma ye, hey, oh, ya ne dalam ne bani jini, hey, ya la ne mula ko la dalam ne bani jini, ne kaye ko ya jini manu. Kuma jude fali gela ya ni le manyugutila javaye gwangwara kurunga javayoro sekili baraye mami gusa gwangwara kurunga javayoro hotep mani do ho kulu dingo ka be fo ka be wala mando aga kalandini do kemetula kalandini fitini koni ko bala jara azigaro be me bomo ko maya bako jigoroni nin tuma na ka kemeti bela jelen fo ko beni tuma ka ambade yera kulo baw ko ko fo kuni ko ko biye uga seli kuye le mugani konondo kuyo ke shona ana soronin tumana shundo ya erabe ko do era ko olobu tabla le bisa wala ko ga ubefo ko usambe ko alibi ko da mariga san jamanjira ana ko ga shijan ani kana marigo dama ka gazaga nyima di amo ka wasa kan jidi ko saya ko here ko da marigo di amo kalabango nyima ko di amo kan jidi kan wasa kan korota ko ambema sama jaza taw ko luga do an fe ko bela jelela ko amba fa ko usambe same ko ga sere nyanya ko amu demola ana sura ko andaka shuye utanye chokola ngoga naw demola ko ku fo ko ga hagato bilebele nyino fe no gwangu nay ko ambe mo ko be ko ma wora be ko ni odon ki ga nyima ke go nyima fo go jugumanto wala ame gwangu nay ni ambado fe ko ga ya fama muno be wali kula ana soro ko anga fomol tekeleni ambe ko ni farfini wa ambe bi farafina gwine kan wa ambela jele andor sega taka dotu ko otiye mingo ko ma tiye nogo min chego kigo che yelo ga yereke wala ambale makoro dokote no smogru kante ako kusaya ukara jago ay amma anga nyomene nyonga miria kan ka nyomene nyonga ketoka ko namo kednu atmana angele ko ka chenu ni toro sinyomo ko wa kwa amna tlaga segnyomo katlaga chige na jago ya ko koso ka fa bade mbefu ko amba fa amba do ma ku same hotep kama ko fu ko puma ku ansoro ya anga jelu kote jeli fo jogola jedi no jeli ko man nga ba ko li ko walma juli re meme boli farkulo la le sang amana ke afla fefen ko ne kon bata o juli ndela meme boli farkulo la ne bata ni o fotogoy
o wurwurli ni yo joli lajɛ ni farikolo la ni mɔgɔ min farikolo joli tiɲɛna a bɛ falen de walima a bɛ furakɛ de walasa i ka balo walima i bɛ sa walima i bɛ ye cogo dɔ la min n tɛ maa tɔw ye cogo ɲuman ye a komi n'a fɔ an ka farafinna an k'o jeli ninnu de sara o tɔgɔ in dara maa ninnu na cogo di bawo olu de bɛ an ka furu siraw taama olu de b'an ka kɔɲɔ kow fɛngɛ olu de b'an ka dɔfɔw mara k'a ɲɛfɔ ka mara tulokɔrɔ dakɔrɔw la k'a ɲɛfɔ tulokɔrɔw ye nka komi n'a fɔ o jeli ninnu yɛrɛ de tiɲɛna sababu la olu yɛrɛ bɔyɔrɔ olu yɛrɛ bɛɛ ma taara kɛ Surakata Bunu Maliki ye kabi an ka jeliw kɛra Surakata Bunu Maliki jeliw ye ka an ka bɛnbaw bɛɛ kɛ arabuw ye ka sɔrɔ an n'u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ foyi la ka sɔrɔ an yɛrɛ tun bɛ yen ka sɔrɔ arabu bɛnba Iburahima yɛrɛ o tun tɛ yen fɔlɔ i bɛna ye k'a fɔ ko an ka ko tiɲɛni dabɔra yen o la kuma kun y'an sɔrɔ yen an ka jeliw ɲuman na an bɛna bi don juma bɛlɛnna an bɛna o de sigi n'o ye juma bɛlɛnna n'o ye juma kutuba ye fɔcogo wɛrɛ la sinino bɛlɛnna fɔcogo wɛrɛ la vendredi discours o kumana ka bɛɛ fo ka bɛn ni kungo dibi an b'o de la n'o ye avril ye ko ka bɛɛ fo i tɔgɔ ani jamu na i kɛyɔrɔ la ani ka mɛn ka lamɛn tuma na o la bi baro bɛna sigi mun kan a bɛna sigi an ka jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali Mali bɛ degun min kɔnɔ farafinna bɛɛ lajɛlen bɛ degun min kɔnɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'a fɛ ka lamɛn ta Mali ta kan Mali karamɔgɔw n'o ye Mali yɛrɛ kɔnɔ bi mɔgɔw b'u ɲɛ jɔ karamɔgɔ minnu na k'olu ye dɔnnibaaw ye ni n ko karamɔgɔw Modibo ko don silamɛya dɔnnibaaw olu de ko don n b'a fɛ ka bi baro boli dɔgɔkun in kɔnɔ walima nin kalo in yɛrɛ kɔnɔ janjo minnu kɛra kana se Lilatul Kadiri don ma n'u yɛrɛ ka fɔcogo la ko latigɛ su k'o su min ye su belebeleba ye sunkalo tile 27 su ko su ko dugawu de kan ka kɛ u ka Ala ye k'a ka mɛlɛkɛw de bɛ jigin ka na dugukolo fa tewu ko dugawu de kan ka kɛ ko fɛn bɛɛ kan ka kɛ wale minnu tɛmɛna o la a n'o ɲɛkɔrɔ an b'a fɛ ka baro o kan bi ka a lajɛ kimɛtiw bɛ wulikajɔ min na yali wulikajɔ in a kunbɛ wa wulikajɔ in kunbɛ wa walima wulikajɔ in yɛrɛ a kun tɛ de ka na an da don o la dɔɔni ale bi an baden kɛmɛtiw ko k'aw fo ko kamakaw ko k'aw fo ko kɛmɛtiya ko mɔgɔ min t'a kɔrɔ dɔn ko kɛmɛti kumaden yɛrɛ de ye kemu ye kemu ko de ye finfin ye anw fɛ yan an b'a fɔ cogo min na ko takami tagɔni o de ye an bɛ fili k'a fɔ min bi ko takami o de ye forobafili ye n'a fɔra ko takami ka ban o b'a jira k'a fagalen don a kɛlen don finman ye min ye takisɛ in de ye sa n'an b'a fɔ o ma ko takami o de ye takisɛ ye fɔcogo yɔrɔ la tagɔni i ma maga o la o ye ko ye sa mɛ tagɔni takami o de ye finfin ye o tɔgɔ tununa k'o kɛ finfin ye kemu in o bɛ bɔ o kumaden de la ko kami walima kɛmɛti a bɛ bɔ o kumaden de la a kɔrɔ de ye ko finman o fɛn mun ka fin ko anw de ye finmanw ye wa anw de bɔra finmanw na wa an tɛ kɛ dɔwɛrɛ ye n'o finmanw tɛ o la ko ya o ya ko yɛrɛ y'a ɲɔgɔn tɛ ko o kama in olu ka wale n'o ye finman ye olu ka wale k'a bɛ fɔ o de ma ko kamalenya olu ye baara bɛɛ lajɛlen kɛ ni wasa ye
ni yili ka sebaya ye n'o ye hakili ka sebaya ye ni kodɔn ye ni dɔnni yɛrɛ hoki ye ni cɛsiri ye ka tuma kɔrɔbɔ dɔnni bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i bɛ dɔnni o dɔnni ɲini dugukolo sanfɛ an bɛɛ ma kama ka nu ni o ye an bɔnna ɲuman ninnu ye olu de y'o dɔnni bɛɛ lajɛlen gorema tigɛ n'i taara dɔko la n'o ye fiziki ye olu ye dɔko gorema tigɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen kalan la diɲɛ yɛrɛ tɛ taa o min kɔ bi n'i taara junsa la n'o ye simi ye olu de ye gorema tigɛ ka diɲɛ bɛɛ dan o la k'o jira diɲɛ bɛɛ la wa diɲɛ bɛɛ de tun bɛ t'o kalan an fɛ yen n'i bɔra o junsa la n'o ye simi ye ka na kɛnɛ lɔndɔya la n'o ye biyolozi ye i b'a ye k'a fɔ ko o fana an bɛnbaw ye baarabaw k'o la ka taa medesini kɔnɔ bɛɛ lajɛlen na donc o la an bɛnba mɔlɔma ninnu waliyabaw de kɛ olu la n'i taara samalɔni na n'o ye astrolozi ye i b'a ye k'a fɔ ko dolo dɔnni min bɛ yen mɔgɔ ma o bɔ o la sanwala min bɛ yen n'o bɛ fɔ o ma ko calendrier olu de y'o da san 1000 ani 460 olu de y'o jateminɛ k'a ye dolo min bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko sigidolo o de ni tile bɛ sin ka bɔ ka na bɛn ni ɲɔgɔn ye ten net san 1000 460 san 1000 460 olu sera ka jate bɔ ni o ye ka sɔrɔ ka sanwala in lada o de ye sanwala ye bi o bɛ san 6000 ani 500 san 6000 ni 500 ani san 6000 san 200 ani 59 ni ma fili kɔni ale de b'o la ɲinɛ donc o la k'a fɔ ko an bɛnbaw de ye baara kɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan wa bɛɛ de bɛ ka taa olu dabata ma o la anw tɛ kɔma ye mɔgɔya la anw tɛ maanu ye mɔgɔya la o la an kan ka olu de ladege ko an b'olu de nɔ na aw tɛ kamakaw k'aw fo ko yanni Lailatul Kadiri cɛ an balimakɛ dɔ bɔra Amsaden tɔgɔ la ka kuma bawo ko kɛmɛtiw ye jajuru dɔw kɛ ka jira k'a fɔ ko an ka mɔgɔ minnu minɛnen don n'o ye Dumu Fakoli ye k'o ye kuma dɔ fɔ bawo ko dɔ y'a senna kuranɛ kan o tigi yɛrɛ ma ye nka ko Dumu Fakoli ye kuma dɔ fɔ o minɛnen don kɔfɛ an filɛ yɔrɔ min na sisan an ka kɛmɛti cɛ 3 fana de minɛnen don u ma min u ma bɔn u ma kuma u ma foyi kɛ dɔw bilala mɔgɔ saba bilala ka bɔ u la mais an bɛ don min na mɔgɔ 4 de bɛ yen a fɔ cogo dɔ la mɔgɔ 3 ka fara Dunbe kan mɔgɔ 3 ka fara Dunbe kan olu de b'u bolo bi donc o la komi an y'an sen don k'an bolo don an ye avocat ta an ye avocat 2 ta kɔfɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan avocat 3 sɔrɔ ka na u yɛrɛ di an ma ka fara an ka avocat 2 kan n'o bɛ avocat 5 bɔ ɲɔgɔn la olu y'u sen don k'u bolo don ani an yɛrɛ bɛ se ka wulikajɔ minnu kɛ an ye ninnu kɛ an ka o sɛgɛsɛgɛliw la jaabi minnu taara di an ma an y'o de lase bawo an y'o de lase fɛngɛ kan an y'o de lase Kɛmɛti Media kan min fɔra ni Ajara y'o mɛn k'a fɔ ko ale sen da mɛ nin ko kan bawo o de fɔra an ɲɛ ko ka taa Ajara deli k'ale sen da mɛ nin ko kan o ma bɛn Ajara ma bawo Dunbe ye cɛkɔrɔba ye san 70 ani dɔɔni bɛrɛ t'a jɛ san 80 na i b'a dɔn k'a fɔ ko an fɛ yan bi o ye dugɔ ye foyi man ka kɛ o la donc wa ni mɔgɔ si sera o ma o ni saya o cɛ man jan bilen a bɛ bolola o a tɛ bolola donc an y'o laseli min kɛ Ajara ka mɔgɔw nana ka na o de jaabi di bawo u ye Kɛmɛti mɔgɔ 3 in minɛ ka fara Dunbe kan
o mɔgɔ minnu b'u bolo bi ka fara dunbe kan donc u ye kamalen n'o ye Danbele a dɔgɔkɛ u y'o fɛnɛ minɛ i b'a dɔn a ko kɛra kabakoba de ye an bolo k'a kɛ Mali fanga k'a kɛ ka mɔgɔ dɔ minɛ Mali la yan bawo ko mɔgɔ dɔ ye kojugu dɔ kɛ k'a ko k'a ni dɔ bɛ tɔn na o kɔni de ye an kɔnɔna fili kosɛbɛ ka tila ka taa balima minɛ ko parce que k'a nin ye baden kelen ye o t'a la o m'a bila la o de ye an sɛgɛn yɛrɛ yɛrɛ de ye bon an ka maa ninnu b'o bengani kaso de kɔnɔ minnu bilala olu bilala an ka tɔw bɛɛ bolo la o Mali kelen in kɔnɔ yan mɔgɔw sɔrɔla jadisiw kɛlen k'an ka dugu minɛ k'an ka dugu jeni ka mɔɔw sen tigɛ ka mɔɔw bolo tigɛ ni kuranɛ ye ka kuranɛ da ka mɔɔw da kan ka mɔɔw faga cogo sugu bɛɛ la ka dugu tasuma bila an ka forow la ka an ka sugu taa mɔbiliw k'olu jeni ni silamɛya tɔgɔ ye silamɛw sɔrɔla yan k'a fɔ ko olu ye ninnu dɛmɛbaa ye wa ninnu bɛ min na olu ma baasiya la wa a ka kan ka kɛ yɛrɛ de wa ale ka bɔmu don i yɛrɛ la k'a pɛrɛn ka malidenw fa o bɛnnen don o mɔgɔw olu ma wele walima olu welela k'u da sumusumu k'u bila ka tila ka jamana ka jɔnjɔn n'o ye médaille ye k'o ta ka di olu ma nka maa min y'a sen da kuranɛ kan a ko ale ye kɛmɛti de ye kɛmɛtiw yɛrɛ bɛɛ bɛnna kan an t'a dɔn kɛmɛti bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ ko an tɛ kamalen dɔn nka kɛmɛtiw de minɛn'o la ka t'u datugu a ye min kɛ anw de ko anw ko an tɛ silamɛya fɛ an tɛ silamɛya la wa an t'a fɛ an ma ban silamɛya la dɔwɛrɛ violence min b'a la bengani min b'a la cɛnni min b'a la k'a da o kan an ma ban silamɛya dɔwɛrɛ parce que an ko ala min kumana kuranɛ kɔnɔ ko damaga de tɛ an ye ɲininkali kɛ karamɔgɔw la karamɔgɔ ma sɔrɔ ka an sɔsɔ fɔlɔ karamɔgɔ fɛn fɛn nana an y'a datu la an ko kuranɛ min filɛ kumakan b'a kɔnɔ ko damaga de kumakan tɛ a ma se ka sɔsɔ o la anw ma dɛsɛ dalilu la ka kuranɛ nkalontigiya anw ma dɛsɛ o dalilu la tile kelen kuma tɛ ka taa an sen da kuranɛ kan kuma tɛ maa min b'a sen da kuranɛ kan ko an b'o supporter an b'a ye k'a fɔ ko o tigi yɛrɛ de ma kɛ kɛmɛti ye fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ kɛmɛti don a ma kɛ kɛmɛti yɛrɛ ye fɔlɔ ɲɔntɛ an b'a fɔ ko kɛmɛti ka kɛta tɛ o ye an y'o fɔ an ma o dogo nka an baden ninnu bɛɛ bolo la an y'o laseli mun kɛ bawo ko in kɛlen anw taara ministère la an ye délégation wuli ka taa ministère des cultes et religieux la an n'u kumana olu yɛrɛ ko non k'a bɛ justice ka bolo kan k'olu tɛ se ka fɛn kɛ an k'u bɛ se ka fɛn kɛ an ko in kɛlen mɔgɔ min ye ko dajuguya o ye ministre in yɛrɛ de ye o de bɔra ka communiqué kɛ ka dajuguya donc n'a bɛ nɔgɔya sira ɲin'a la ko ɲin'a la a ye layidu d'a ma k'a b'a seko kɛ o ni bi cɛ foyi donc o la Aidara yɛrɛ dun o conseil ɲɛmɔgɔ de don o min ye silamɛw bɛɛ kumada ye bi ale yɛrɛ ko ni mɔgɔ sɔrɔla yan ko ni Mali la yan ko min bɛ ala neni ko ka récépissé fara nka a m'a ɲini k'a faamu pewu nka a bɛ komi n'a fɔ a y'a faamu bawo ko dɔ k'ale ka denmisɛnninw taara kumakan dɔ jouer a tulo kɔrɔ ko k'a fɔ ko kamalen k'u b'a dɛmɛ ko bawo k'olu jɛɲɔgɔn don k'u b'a dɛmɛ u dɛmɛko bɛɛ la k'o la ko ka o mɔgɔ bɛɛ minɛ bɛɛ minɛ in ne b'a fɔ ko a sɔrɔla ale de ka kuma senfɛ wa an ka ɲininiw kɔnɔ a fɔra de ko an ka taa olu yɔrɔ la ko o conseil ka plainte de bɛ yen ni Aidara ne ye o conseil ɲɛmɔgɔ ye e b'a kalama k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw minɛnen don olu yɛrɛ tɛ fɛn in na nka ale b'u ma bila a yɛrɛ ko ale yɛrɛ ka kalanden dɔ b'a la Amusar tɔnden dɔ b'a la n'o ye Kamalen yɛrɛ dɔgɔkɛ ye olu ma bila e ma fɛn k'olu olu ka bila o dun nɔ t'a la i b'a kalama jɔnni don o la an ma
a fɔ an kun fɛ an ka mɔgɔ 2 bɛɛ taara ka taa Ajara fɛ yen voilà donc an ma jaabi de sɔrɔ a la o kɔfɛ Ajara ka cɛ bɔra a y'a yɛrɛ ɲɛfɔ a ko olu taara olu ni procureur kumana a bɛ procureur min yɛrɛ bolo ko procureur de ko ale ti ko an ka plainte dɔ bɛ maa ninnu kan k'an ka plainte dɔ bɛ wahabiya dɔ kan wahabiya cɛ 4 kan ko ni ale tun b'a sen da o kan ko ɲama tun bɛ o dɔ sɔrɔ kaso la ko nka ko ale y'a sen da o kan bawo ko ale tɛ kafiri dɛmɛ silamɛ kan k'a fɔ ko ni a y'a sɔrɔ ko an ka plainte bɛ mɔgɔ contre la fɛngɛ la an ka plainte bɛ se ka ye bawo an ye Mali den dɔ ye wa an ye laadakɔrɔ mɔgɔw ye wa maa o maa y'an ka laadaw dɔgɔya an t'o tigi fɛ wa an b'a ɲini k'o tigi dɔgɔya ka cogo bɛɛ la wahabiya ninnu plainte min déposé u ka laadakɔrɔ mɔgɔw de y'a déposé u ka kɛmɛtu tɛ a lettre yɛrɛ an y'a bila o laadakɔrɔ mɔgɔ minnu y'o ko kan olu y'a dɔn k'a ko kɛmɛtu bɛ kɛlɛ min na ko kɛlɛkɛta de don o kosɔn anw de ko an bɛnbaw wa maa maa bi kɔndɔrɔni sanɛ dɔgɔya a bɛ anw n'o cɛ danaya fɛn wɛrɛ si t'i bolo ko min bɛ bonya ni an ka kɔndɔrɔni sanɛ ye maaba si t'i bolo ko min bɛ bonya ni an ka kɔndɔrɔni sanɛ ye maa maa bi an ka maabaw dɔgɔya maaba wɛrɛ si t'i bolo min bɛ bonya ni olu ye olu y'o plainte don wa anw kɛmɛtu m'a don wa nka an m'a kɔkɔrɔma don hali sini wa an yɛrɛ b'a dɔn cɔn ni se b'an ye jamana in kɔnɔ an ka kɛta fɔlɔ de y'o ye voilà k'an bɛnbaw bonya k'u ka taasiraw bonya n'i tɛ se k'o kɛ ni i bɛ arabu minnu bonya t'olu ka dugu la o kosɔn k'olu taalen ko cɛ ko a tɛ kafiri dɛmɛ silamɛ kan Mali juge jamana min bɛ yen ni pays laïque don ni y'o juge de kumakan ye a ko a ye kangari da Ansardine cɛ ye ko n'a taara plainte déposé mɔgɔ wɛrɛ kan bilen k'a b'a yɛrɛ minɛ la i b'a ye k'a fɔ ko juge min kumana ka nin fɔ juge yɛrɛ ka kuma tɛmɛnen dɔ kɔnɔ a ko ale ye k'ale ye silamɛya taabolo dɔ de ye donc silamɛya dun taabolo la ni maa min tɛ taabolo wɛrɛ la o tigi ye kafiri ye o b'a jira k'a fɔ ko plainte déposera min kan ale n'o ye taabolo kelen de ye wa maa maa t'o taabolo in na i kɛra silamɛ ye o i kɛra kɛmɛti ye o komi a ko kɛmɛtu ka plainte don k'a sɔrɔ kɛmɛtu ka plainte tɛ a yɛrɛ ye plainte in ye a y'a kalan a b'a dɔn maa minnu ka signature b'a kan donc olu tigiw ni kɛmɛtu bɛɛ ye kelen ye wa olu de ye kafiriw ye donc i b'a ye directement a ka kuma in de y'o ye donc k'a jira k'a fɔ ko o juge an bɛ Mali faamaw de wele a yɛrɛ ko k'a ka faamaw bɛ yen n'olu kɛlen bɛ k'a bila nin na u ko bɔ k'o fɔ an ɲɛna k'a fɔ k'u b'a fɛ ka jamana ci bawo médaille dira mɔgɔ min ye terroriste supporter a da la kɛnɛjalan kan n'a tɛ se k'i yɛrɛ sɔsɔ a la cogo si la a tɛ se k'i yɛrɛ ci a la médaille dir'o ma jamana in na an y'o ɲininkali kɛ ka dɛsɛ co an ma foyi faamu a la a dun ma baara foyi kɛ Mali in kɔnɔ ko min ye nka dosow bɛ yen olu joli bɛ ka bɔ donc o la i b'a ye k'a fɔ ko n'a y'a sɔrɔ k'u kɛlen bɛ k'a bila nin na u ka bɔ k'o fɔ an ɲɛna an k'an ka position dɔn jamana ko la fɔlɔ an k'a dɔn k'a fɔ ko jadisiw de bɛ k'an ka jamana mara wa n'a y'a sɔrɔ ko an fililen don an k'o dɔn n'u yɛrɛ tɛ ka nin ci nin na kun fɔ nin yɛrɛ de b'a fɛ k'an ka jamana ta k'o k'a ka diinɛ taabolo de ka jagokun ye k'o k'a ka diinɛ taabolo de ka kɛwale ye o tumana ni ɲangini min ka kan u k'o k'a la yala a k'an ka jamana ci bawo faso in ka bon ni faso den bɛɛ lajɛlen ye n'i kɛra ɲumankɛla ye i y'a den ɲuman ye i ni faso bɛ taa nka faso denjugu a kan ka bɔ yen yala a ka tiɲɛni lase faso ma kuma in fɔ ani bi cɛ a ma se ka kuma in sɔsɔ n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ ka kuma in fɔ yɛrɛ an b'a fɔ faama ninnu ye u k'u jɔ o jɔyɔrɔ la n'a yɛrɛ tɛ k'a fɔ ni ninnu bɛ ka nkalon da la a ka bɔ k'o fɔ an ye
an bɛ min faamu kuma y'o ye donc o y'o yɔrɔ ye o la k'a fɔ ko an ka maa minnu bɛ yen u bɛ bɛnkanni kɔnɔna de la dɛ bɛnkɛriw ka dɛ a yɛrɛ ka kuma dɔ la a ko cɛ in ko kamalen min y'a sen da kuranna kan n'o ye mamadu danbele ko o taara jamu ko bolila ka taa jamu i ja juge in b'a ta yɔrɔ dɔn wala minnu kan ka o ko lase u k'u jɔ o jɔyɔrɔ la a ba ka kumakan na u y'a ka video min bila kunna sini ne ma fili a b'o la donc o la k'a fɔ k'u ka nin ko in u k'a lajɛ ji ɲɛ ma jɔlen na ale bɛ mɛn na Lailatul Qadr su tɛmɛnen na an ka Mali karamɔgɔba dɔ min yɛrɛ tɔgɔ tɛ dogo an ka fanga in si tɛ yen ko ni fanga min ma kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a daminɛ Musa Tarawele la n bɛ min kalama fo ka n'a bila an filɛ yɔrɔ min na ne ye Mamadu Diko ye wa a bɛ aw ka ɲɛmɔgɔ kɔrɔ don bon n y'a mɛn k'a bɔra la kɔsa in na o yɛrɛ ma bɛn a ma ko coup d'état kɛra la k'a kɛcogo ma ɲɛ donc ale de k'a to a ka wajuli la k'a fɔ ko Mali silamɛya taabolo wɛrɛ bɛ yen k'olu bɛ ka Ala nɛni k'a kan dɛ anw kɛmɛ t'u ma dɛ ko anw minnu ko k'an ye farawuna bɔnnaw ye ko an ko tɛ ko nka ko silamɛ minnu yɛrɛ bɛ ka Ala nɛni ko n'a y'a sɔrɔ ko ale tun bɛ denmisɛnninya la k'a kun tɛ kɛ tan donc ko denmisɛnninw ka wuli ko ni mɔgɔ ye Ala nɛni yɔrɔ o yɔrɔ k'Ala dɔgɔya yɔrɔ o yɔrɔ k'u ka wuli k'u ka kɛlɛ kɛ o la o Diko in an b'a fɔ jamana denmisɛnw ye k'u farati cɛkɔrɔba in na avril kalo dɔ tɛmɛna o ma mɛn fɔlɔ a ye mɔgɔ 10 kɔ de fagara a ka da la a tigiw hinɛ m'a minɛ u jɔrɔ m'a minɛ a ma tasi n'u ye a ma miiri n'u ye wa a b'a fɛ k'o denmisɛn kelenw de joli bɔn walidenw kɔni o tuma k'u miiri k'u tasi u faso la n ko Diko in an b'a fɔ ko fanga k'a lajɛ sa nin cɛkɔrɔba in mɛnna sa dɛ cɛkɔrɔba kɔni kan ka bonya nka dugu ci cɛkɔrɔba aw kan ka wele ka ɲɛfɔli k'o ye dɛ a b'a faamu cogo min na a ko ka falo ni besew ta i bɛ ka tile la i bɛ ka wele o kɛra kojugu ye a nanen filɛ nin ye ko diinɛ taabolo fila k'olu ka wuli ko ka ɲɔgɔn kɛlɛ jadisiw minnu bɛ kungo kɔnɔ n'o ye Yadi Amadu Kunfa ye olu bɛɛ ka misiriw minɛ ka alimamu minɛ k'u da k'u kantigɛ ale fana b'a fɛ k'o kelen de kɛ Bamakɔ yan o la kɛmɛtu anw de faso don dɛ o la a kana bila maa fɛ k'aw faso jɛni an ma dɛsɛ dalilu la a ye dalilu ta a k'u jaabi ni dalilu ye u ka kuranɛ kɔnɔ u ka hadisaw kɔnɔ dɔnni jɛlen na dɔnni kisɛ la o de ɲinina kɛmɛtuw fɛ wa an k'o kɛ dɛ o de b'an bɔ o kɔfɛ o fɔra don min na o fɔra Lailatul Qadr su de ni karamɔgɔ in bɛ ka sitanɛ de wuli ka jɔ ka jamanadenw bila ɲɔgɔn na ka dugu ɲagami ko ka dugu ɲagami ko hɛrɛ kana si a kana tile e yɛrɛ bɛ dugu min na e ko i bɛ Ala kɔ ko e ka Ala ko n'i y'o wele k'o bɛ jaabi di e ko k'i ka Ala wele ko ka faama dɔw bɔ u nɔ na i ma se i ka Ala wele ka mɔgɔw dusukun tile kana Ala mɔ ka Ala nɛnina ninnu k'u bɔ o kɔnɔna na ka ɲɛfɔli k'u ye e ma se k'o kɛ mais e bɛ jamanadenw de bila k'olu ka ɲɔgɔn faa dɔ kɛra nin ko in na a ye dɔ fɔ nin cɛkɔrɔba in ye sa dɛ n'o ye Mamadu Diko ye nin kɛra don min su a kɛra Lailatul Qadr su ko su ko Ala ka mɛlɛkɛw de bɛ jigin dugu kan an b'a ye k'a fɔ ko Diko yɛrɛ bɛ ka nin fɔ a dalen t'a la k'a fɔ ko Ala ka mɛlɛkɛw bɛ dugu kan o yɔrɔnin bɛɛ la ɲɔna a tun b'a fɔ olu ye ko k'a fɔ Ala ye ko in gɛlɛyara dɛ nka a ɲinɛn'o kɔ walima a tigɛr'o la a tigɛlen d'o la a dan bɛ aw jeunes de la aw ka ɲɔgɔn faa ka ɲɔgɔn joli bɔn o y'ale ka nisɔndiya de ye o y'ale ka se de ye don min ko sitanɛ sirilen don ale de bɛ ka sitanɛ fɔni k'a bila
e b'a ye kabakoba de b'a la o b'a jira k'a ko Kemetu bɛ kuma min na Kemetu bɛ ɲɛfɔli min na ko Diko yɛrɛ de bɛ k'o tiɲɛ da bɔ k'o da Kemetu ɲɛ jamanadenw k'o faamu k'a fɔ ko ninnu ka Ala in ye olu yɛrɛ de ye danbaga tɛ dɛ olu yɛrɛ de don karamɔgɔ ninnu yɛrɛ de ye Ala in ye wa u b'a minnu bɔ k'aw kɛ ka ɲɔgɔn tiɲɛ ka ɲɔgɔn joli bɔn u yɛrɛ de bɔ n'o se sɔrɔ la Ala ka se de olu yɛrɛ de don o tɔnɔ olu de b'o dun cɛkɔrɔba b'a fɛ ka taa arabu la arabu ka tun bɛ k'a jira u ka telesow n'u ka arajosow la ka nafolomuguw cɛ ka d'a ma ko munna k'a y'a faso ci ɲinɛnda a tɛ ka ɲɛ sɔrɔ o la dɛ o tuma u b'a fɛ ka aw jeunes a b'a fɛ ka aw kɛ o gwɛsɛ de ye a kumana aw ka ɲɔgɔn jɛ a ka taa ɲɛ terikɛ arabu la la k'a fɔ a ye k'a ka janto o la hakilimaya la bɔra ye an karamɔgɔ Jara ale yɛrɛ kumana o su kelen na ka kuma jamana faamaw fɛ ka tila k'a fɔ a ka mɔgɔw ye k'u ka sabali an b'a fo o yɔrɔ in na se min bɛ Ajara ye bi jamako la ni y'o se kɛ ni wahabiya ninnu ye ɲama b'a sɔrɔ kunfa sigin bɛ Bamakɔ yan ɲama b'a sɔrɔ yadi sigin bɛ Bamakɔ yan ngo se tɛ u ye dɛ ne ye Mamadu Diko n'a nɔfɛmɔgɔw ye o se t'u ye dɛ o se min t'u ye o kosɔn u diminen don faso ka ci bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ de b'u kɔnɔ ko dɔ kɛra sa o la an bɛ karamɔgɔ Jara fo a ye hakilimaya min kɛ k'a fɔ juge in ye a ka bɔ a ka yɛrɛ jɛya k'a fɔ jamana fangaw ye n'o ye Asimi ye a n'a nɔfɛmɔgɔw k'u jɔ o jɔyɔrɔ la yali kab'u nana maliyɛnw bɛ k'u tanu nka justice kelen juge kelen o de tɔgɔ bɛ bɛɛ da bɛɛ ko tubabu maa o maa mɔ a y'o sɛgɛsɛgɛ n'o tɛ tubabu ye o jɛlen don o la nin b'a jira k'a fɔ ko nin juge in ka dakuruɲɛ kelen nin nin b'a jira k'a fɔ ko juge in si ka kan ka kɛ a la yala a fana ye jadisi de ye wa maliyɛn bɛɛ kan k'o ɲininkali k'i yɛrɛ la bawo silamɛya la ni silamɛ tɛ maa si tɛ yen silamɛ tɛ maa si ka tiɲɛ ɲini a tɛ maa si ka jo ɲini a bɛɛ de ye jɔn ye silamɛ bolo wa bɛɛ de ye maa kɛlɛta ye silamɛ bolo o de bɛ kuranɛ kɔnɔ suratul Tɔyiba haya 5 ko kafiriw ye nɔgɔ de ye u kan ka jɔsi ka bɔ yen ni jamana juge kuturu ko dɔw ye kafiri ye k'ale t'olu dɛmɛ dɔw kan donc o b'a jira ale yɛrɛ b'a fɛ sa dɔw ka faga ka bɔ yen bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ nin ye kuranɛ haya de ye o la a kan ka sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ Lailatul Qadri su a kɛra an ka karamɔgɔw bolo ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ de ye kabako sitana sirilen don nka sitana ka baarakɛlaw olu yɛrɛ ka kɛwale ka jugu ni sitana ta ye Kemetu an y'a fɔ a ye n ko Ala in ani sitana in k'a bɛɛ ye mɔgɔw de ye olu yɛrɛ tɛ foyi lama mɔgɔw de b'a bɛɛ lama o la nin ye bi juma kutuba ye ko k'a fɔ Kemetu ye ko an ka dɔnni ɲini Kemetu ye ko an ka baara an kana baara kɛ ka cɛ ka taa di maa ma komi n'a fɔ an ka diinɛ karamɔgɔw bɛ ka mɔɔw bila o min na an kana an sigi k'an tɛgɛ da an sen fila kan ka mɔgɔ ka nafolo kunbɛn an bɛɛ ma sɔn ma o la o ye ba fila dilan k'o d'a ma ko an k'o don an kun na ko ban fu la ni Kemeti n'i sɔnna fu la hɔn nin na nin ta n'i sɔnna na i tɛ Kemeti ye e tɛ farafinde yɛrɛ yɛrɛ ye awɔ maa tɔ ninnu de delilen b'o la kosɔn n'o ma sɔrɔ u faso ka ci u b'o de kɔrɔ dɔn ni o hɔn in n'o ma sɔrɔ ye Kemetu ko a kana k'o ye a ye kɛ baarakɛlaw ye Kemetu a ye kɛ tiɲɛ ɲininaw ye Kemetu a ye dɔnni ɲini an b'o de fɔ aw ye an bɛnbaw olu ye tiɲɛ ɲini wa u ye dɔnni ɲini a hɔki la a kisɛ la an faso Mali de don anw de y'a to tigɛ anw bɛnbaw de y'a to tigɛ n'olu kun fariyara n'olu kun juguyara komi n'a fɔ nin mɔri ninnu juguyara o faralen cogo min na ko fɔ faso kun ka ci an kun de sigiya o kosɔn Kemetu ninnu ka nin kuma ninnu ninnu ka nin kɛwale ninnu
o nin de b'a jira k'a fɔ ko kɛmɛtiya in yɛrɛ de kan ka kɛ ko ɲɛngɔbali don an bɛ wuyangili min na a kan ka kɛ cogo bɛɛ kɛ waasa diinɛ ninnu bɛ taa ka bɔ yan u ka taa u bɔra yɔrɔ min na u ka taa yen bawo anw ɲɛ yɔrɔ tɛ a kɔnɔ anw lafiya yɔrɔ tɛ a kɔnɔ an ka forow jɛn'a la a bɛ ala min nɔfɛ san joli joli ka kalo joli joli sun a nɔfɛ kɔngɔ la jiminɔgɔ la e bɛ ka na tiɲɛni o ala tɔgɔ ye o tiɲɛma o ma hakɛ si jigin olu kan o tiɲɛma o ma bonɛ si jigin olu kan maa minnu bɛ ka e bonɛ jigin e kan k'i ka fɛn bɛɛ fɛn i bɛ kule la n'o ala in tɔgɔ ye o ma foyi foyi b'o la an t'a miiri sa k'a fɔ ko nin ye arabuw ta ye nin t'anw ta ye nin t'anw ta ye dɛ nana mali dama kasi ala ye na sa dɛ a ma ɲɛ de san joli joli o la kɛmɛtu nin b'an ka wulikajɔ kun bɔ nin b'a jira k'a fɔ k'an bɛ wulikajɔ min na ko tiɲɛ de don bawo nin karamɔgɔ ninnu a taabolo ninnu si ninnu bɛ ka ɲɛmɔgɔ ye arabuw de ye wa ninnu bɛ ka yeta ye arabuw ka yeta de ye hali n'a y'a sɔrɔ ko dɔ ka fisa ni dɔ ye jan ka wabiyalakaw an faso cili o de b'olu dɛmɛ wa u dun u b'a dɔn cɔn sigiyɔrɔ t'u la arabu jamana kan bawo arabu t'u filɛ foyi ni jɔn tɛ o la ni lama ye ka jira kɛmɛtu la k'an bɛ wulikajɔ min na k'a kan ka kɛ bawo silamɛ ninnu an ka yan n'i y'an ka yan jamanaw lajɛ dugu si tɛ yen ko silamɛw ye dugu min tu tigɛ u ye dugu kelen min tu tigɛ n'o ye amudala ye n'o dɔnna k'o kɛ jamana o ye yen ci wa n'an ma wuli k'an jɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ nin dugu minnu kɔnɔ o bɛ yan ci bawo u ka alimami dɔ filɛ ka weleli de k'o la o ka weleli ka ɲi n'a jaabira yan bɛ ci de ka sɔrɔ silamɛ wɛrɛw bɛ an ka jamana kɔnɔ ka an ka jamana tereke ni kuranɛ tɔgɔ ye a ma olu kɛlɛli ko fɔ a ma olu nɛni ko fɔ a yɛrɛ ko k'a tɛ silamɛ kɛlɛ wa olu ye silamɛw ye dɛ o la hali bi ka bɔ ka kuma an ka karamɔgɔ fɛ n'o ye Jara ye a ye kuma dɔ fɔ a ka wajuli dɔ kɔnɔ ka tɛmɛ kuma in ma tɛmɛ maliyɛnw tulo kan dɛ a ko o conseil kɔnɔ a ko sen dɔ la olu ko k'u ka wari bɔ ko ka fara ɲɔgɔn kan ko ka mali faamaw dɛmɛ ko ka sɔrɔsiw dɛmɛ jadisi kɛlɛ la a ko mɔgɔ sɔrɔla ko conseil kɔnɔ min ko u kana ko n'u y'o kɛ k'u y'u kɛlen ka kafiriw dɛmɛ silamɛw kan an b'a fɔ a ye k'a kan'o tigi tɔgɔ to dogo la k'o tigi tɔgɔ di faamaw ma ni min ye kafiri ye a k'o jira an ka faama minnu bɛ ka sa bɔnmu bɛ ka don ye u bɛ ka denw bɛ ka kɛ falatɔ ye dugu minnu bɛ ka ci maa minnu bolo ko ni maa min y'o kɛlɛ k'o ye kafiri ye ko tuma na ni maa min y'o kɛlɛ b'a dɛmɛ k'i bɛ ka kafiri de dɛmɛ fɔra Ajara sera Ajara ka nin tigi tɔgɔ fɔ sa dɛ Usumani Madani Ajara ko sɛ ɲɛmɔgɔ ni tigi tɔgɔ fɔ sa dɛ a sera jamana faamaw ka Ajara ɲininka nin na a ka nin tigiw tɔgɔ fɔ ya dun bɛ ka minɛ cogo min na nin tigiw kan ka minɛ ten dɛ o la nin kɔni tun ye kuma damadɔ ye ne fɛ bi ka bi juma kutububa la ka kɛmɛti bɛɛ lajɛlen fo ka fɔbaden bɛɛ lajɛlen fo ka farafinlandi bɛɛ lajɛlen fo ka yɛrɛlandi bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔba minnu b'an ka kulu ninnu kan ka bɛɛ fo ka fɔbaden bɛɛ fo ko an faso fo a ka jɔ de wa a ti jɔ ni anw de tɛ a ti jɔ ni an ka kodɔn tɛ a ti jɔ ni an ka faamuyali tɛ a ti jɔ ni an ka hakilitigiya tɛ wa o de diyagoyara an kan Frank Faɲɔn ko ten dɔ ko sɛrɛ o sɛrɛ ko a bɛɛ lajɛlen ko bilancila dɔ bɛ a bɛɛ lajɛlen ye i b'i ka bilancila i b'a kɛ walima i b'a janfa o tuma na an ka bilancila de ye nin ye bi surakaya nana fanga sɔrɔ an ka farafinya kan o tuma ka surakaya ka gɛn surakaw ka taa n'a ye u ka suraka jamana kan an ka farafinya an ka banba ka bɛɛ fo ko hɔtɛp se fɔ se ko ma kelen dama kelen seba kelen
fama kele sira kele jo kele songile